ko dugubla ale ka fisa ni ladala wuli ye Renouveau Télé kanubagaw foli ni waleɲuman dɔn o bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma ka yiraw la k'a fɔ ko Renouveau matin ni o ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ dayɛlɛtɔla filɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi alamisa ye août kalo tile 11 san 2022 tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 7 ale tɛmɛna ni sanga 19 studio Bamidaw kɔnɔna la foli ni waleɲuman dɔn o ye kurakuraya ka di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw ka danaya da anw kan ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la ka sɔgɔ ni jɛmukan in na walasa ka se ka aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw lasɔrɔ an ka foli bɛ aw ye aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka cakɛyɔrɔw la ka ban aw ka telew bɛ Renouveau la ko aw ni ɲɔgɔntuma ka kɛɲɛ n'a fɔ wagatiw cogoya ye aw minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ aw fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ aw ye radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa minnu bɛ ka an lajɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page kan ko abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi alamisa donya Renouveau matin ale kan an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo o ye laada ye sabula aw ka jaa ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ o sababuya ye olu ye studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ an maa fila bɛ yan Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tomota kan an bɛna aw ka kibaruyaw dayɛlɛ aw ye sɔni Isa Kaba i ni sɔgɔma. N b'a Fanta Tomota ka foli di ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min don o don sɔgɔma an nisɔndiyalen bolibagatɔ bɛ don kumaso in kɔnɔ kunnafoni minnu n'olu bɛ an fa jamana kun kan ka se ka olu lase an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ma bari Abibu Kuyate ko ten bɛɛ n'i ka baara an ka baara ye kunnafoni di ye wa a bɛ wajibiya an ma ni maliden ɲumanya la an k'o baara kɛ k'a ɲɛ hɔrɔnya ani ladiriya kɔnɔ ani fana ni mɔgɔw sigilen bɛ ka kunnafoni minnu makɔnɔ o ka di ladiriya kɔnɔna la an ka baara y'o ye wa an dalen b'a la k'a fɔ an bɛ k'a kɛ ka ɲɛ. Siga foyi tɛ o la Isa Kaba o kama an ye layidu de ta an kanubagaw ye a mana kɛ cogo cogo an bɛ to an ka layidu kan kɔ. Maliden maa yirika caman bɛ Isa Kaba Sidibe don o don olu bɛ soli ka wuli sabati ka se ka u wakilu sɛmɛ ni jɛmukan in na ko yalima mun de bɛna fɔ Renouveau matin kɔnɔna na bi. Ayiwa min bɛna fɔ o ye k'a fɔ kibaruyaw u kɛlen don ka daga fa sɔgɔmada in na k'a kun kɛ jamana kunkanko ka ca a bakurubaw an ye olu ta nka misɛnman caman bɛ olu cɛla k'a daminɛ terroriste maa 37 olu kɔni kɛra fure ye ka fara o kan u ka minɛnw u bolo minɛnw u ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu daji yɔrɔnin kelen ala a ma gɛlɛya yɛrɛ nka an ka kɛlɛcɛ maa 42 ɲɔgɔnna olu ni tora nin ko in da fɛ ni kunnafoni bɔra ka bi jamana ɲɛmɔgɔw olu ka kunnafoni sira fɛ n'a bɛ wele ko communiqué a kunkanko an bɛna a bɛɛ lajɛlen di aw ma bari nin ko kɛra tesitikaw fɛ yen nɔ Gawo yan fan fɛ ka fara o kan anw ni Risilakaw olu ka ɲɔgɔn cɛ baara ko a yakubara ka taa fɛ ka sɔrɔ kɛ an ka jamanakuntigi Asimi Goita ale ni Risi jamanakuntigi ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ kunu o kibaruya a kungu n'a ɲɛɲɛ a b'an bolo kɔrɔ an bɛ a di aw ma ka fara o kan Bamakɔ kɔni kɛlen don lakanabaliya yɔrɔ ye kunu walima tarata don maa 2 ɲɔgɔnna olu ye dankari maa dɔ la ka 100,000 ani 20,000 ɲɔgɔnna bɔ a kun yɔrɔnin kelen a ko kɛra cogo di a kibaruya bɛ yan nɔ ka fara ninnu ka kibaruya misɛnnin camanba bɛ an bolo kɔrɔ minnu kan ka di aw ma Usman Togo ale b'a ɲɛ kɔmi ka segin an bɛ don a cɛ la. An balimaw ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin groupe Renouveau kunnafoni cari siraw kan walasa ka aw ɲɛbɔ sira la ka sɔrɔ kɛ sɔgɔmada joona fɛ kunnafoni de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ta fan ni nafa yiri la jango n'i ka jamana kunkanko kunnafoni don kabi karidon an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bisi bɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kibaruya dɔw tun bɛ yen k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw ni tora nka halisa jamana ɲɛmɔgɔ olu tun bɛ a sɛgɛsɛgɛli la ka se k'a dɔn waleya min kɛra ka se ka jamanadenw kunnafoni o baara de kɛra sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ u y'a jira k'a fɔ k'u b'a da jamanadenw tulo kan k'a fɔ ko karidon utu kalo tile 7 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati ko maa dɔw k'olu taara ka taa bin an ka kɛlɛcɛ minnu n'olu bɛ min ye Tesit Gawo mara la i b'a ye k'a fɔ olu minnu yɛrɛ bilalen don yen nɔ walasa u ka se ka yen sigidala mɔgɔw olu kɔlɔsi ka se k'olu lakana o de hukumu kɔnɔ ko ni jadi walekɛla ninnu ni a yɛrɛ jateminɛla k'a fɔ ko maa minnu don État islamique dans les grands Sahara o mɔgɔw de don a yirala k'a fɔ ko kɛlɛ karila u ni ɲɔgɔn cɛ min n'a taara ɛri caman min ni an ka kɛlɛcɛw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ min ka gɛlɛ an ka kɛlɛcɛw ma o ye k'a fɔ ka sigidala maaw lakana o kɛlɛw kɔfɛ a yira k'a fɔ ni minnu tora olu filɛ ni
jatigɛ walekɛla maa 37 ko faamaw sera ka dangari olu ni na an'u bolominɛw o kɛlen min kɛra ani ka fara o kan min ye pankuru ye olu fana ni tila ka na kungoba min bɛ yen nɔ ni o kungoba yɛrɛ n'u dugu yɔrɔ ye yen ye ka taa dankari yen na fana ni i b'a ye k'a fɔ u maa caman fana n'u ka minɛnw tun bɛ yen nɔ u sera ka dankari o fana na nka an fan fɛ a mana kɛ cogo o cogo a yirala k'a fɔ ko maa 42 olu kɔni ni tora ni o ye an ka kɛlɛcɛw ye maa 22 ɲɔgɔn na olu banana gouvernement y'a ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu u somɔgɔw ma ani maliden bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔ. O kunnafoni kelen kun kan gouvernement ye décret min n'a bɛ tali kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen tile 3 tasibila min n'a bɛna kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu tanyana Tesit Gawo mara la a tile 3 tasibila kɔnɔna la gouvernement y'a jira k'a fɔ ko min ye drapeau ye ko o lajigi hakɛ la k'a bila hakɛ la wa fana ni maaw n'u bɛ u ka ɲɛnajɛw ni fɛn wɛrɛw kɛ u ka tasibila kɛ u ka u miiri k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ ko maliden maa 42 olu ni tora a bɛ fɔ o ma ko deuil national o kɔni b'a daminɛ alamisa donya in na ka taa a kuncɛ fo sibiri don. An y'a fɔ an ka kuma daminɛw kɔnɔ jamanakuntigi Asimi Goita ale ka bɔlɔlɔsira min n'a bɛ wele ko Twitter a yɛrɛ de ye ni kunnafoni in bila o kan kunu a y'a jira k'a fɔ ko ale ni min ye Rusilakaw olu ka jamana ɲɛmaa ye Vladimir Putin k'an n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ kuma min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Rusila ani Mali cɛ o koɲaw ye ka sababu kɛ wagati laban in na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ baarakɛɲɔgɔnya o bɛ Rusila ni Mali cɛ kabi san 1960 wagati n'o ye anw yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ye nka nin wagati laban ninnu na dɔ faralen don a kunjama kan o de hukumu kɔnɔ a kun ka kan ale ni min ye Vladimir Putin n'o ye Rusilakaw ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye a n'o ka se ka falenfalenni kɛ ka kɛɲɛ ni u bɛ ka dɛmɛ kologiri minnu don an ma. Asimi Goita ka kuma la k'ale ye foliba di min ye Vladimir Putin ma ka kɛɲɛ ni a bɛ ka waleya minnu kɛ anw ye a y'a jira k'a fɔ ko a ka o bonyaw kɔnɔ yɛrɛ fana ni k'a ko o waleya ninnu kɔnɔ ko anw ka bonya bɛ o kɔnɔ ne a bɛ wele ko partenariat respecté ka i b'a ye k'a fɔ bonya bɛ an ni Rusila cɛ baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ ani fana ni k'u ye dɛmɛ minnu don an ma k'a ye foliba di Vladimir Putin ma o ko la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye Asimi Goita ale yɛrɛ de ni kunnafoni bɔ k'a bin a ka bɔlɔlɔsira min n'a bɛ wele ko Twitter o sanfɛ halisa jamana kunkankow la an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko kunu kibaruya kun bɔra ka bin maa dɔw fɛ i n'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a jira k'a fɔ min ye premier ministre kɔrɔ Muktar Wani ye ko ale ɲininen don ɲinini min ni a tɛmɛlen yɛrɛ kun don ni min ye finitigilakaw olu ka sira dɔw ye sira minnu ni mɔgɔ si tɛ a dɔn n'u yɛrɛ tɛ a kun yiralen don k'a fɔ ko CBT Pelengana Bla Info ko n'i ye a ta ka jate ko maa o maa mana kɛ sababu ye ka premier ministre kɔrɔ Muktar Wani ko ka tɛgɛ d'a kan ko ka na ni a ye o hukumu kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka weleliw kɛ a yirala k'a fɔ ko Muktar Wani k'a tɛ ka ɲini dɔwɛrɛ la ko a kun ɲinina a fɛ k'a fɔ a bɛnkɛ dɔ ko o fatura Moti yan fan fɛ k'a tun bɛ fɛ k'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa yen nɔ ko jamana ɲɛmaaw dun y'a jateminɛ k'a fɔ ko bi in na lakanabaliya kunna bɛ yɔrɔ min ani ale yɛrɛ makama bɛ hakɛ min na ko n'a taara o cogoya la ten tɔ yan fan fɛ k'a bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ tigɛ d'a kan a ka kan n'a bɛ taa o suguyaw la jamana ka lakanaba dɔw d'a kan walasa a ka se ka taa nka a bɛ i n'a fɔ Muktar Wani a m'o kuma lamɛn kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw fana kun y'a fɔ k'a fɔ ko k'a lajɛ k'a bali walasa a ka se ka taa o la a yɛrɛ lakana kama nka a ma ɲɛ min kɔ kibaruya kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko a ɲuman taara k'a ɲuman seginna i n'a fɔ kibaruya kun bɛ jamanaden caman da n'olu kun ye jɔrɔna ko don a ko la k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u bɛ fɛ ka Muktar Wani minɛ o cogoya la ten tɔ kibaruya kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko minɛli lankolon tɛ k'a kun bɛ ɲini ka na a yɛrɛ ka lakana de kama ko in kun bɛ ka kɛ. Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ kibaruya dɔ bɛ Mali kun kan yen nɔ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoirekaw ka kɛlɛcɛ 49 min ni o minɛna anw fɛ yan nɔ o hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoirekaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ jɛkulu min ni jɛkulu in yɛrɛ ale ni Alassane Dramane Ouattara ka jamanakuntigi o de ka surun jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Konasi in yɛrɛ n'i y'a bugunatigɛ fɔ a bɛ fɔ ko coalition nationale du sursaut olu yɛrɛ ka surun jamanakuntigi la olu de ye kunnafoni di baro kɛ kunu okutokalo tile 10 olu de ye kunnafoni di baro kɛ kunnafoni di baro min ni u y'a kɛ ka kɛɲɛ ni maa ninnu yɛrɛ minɛli o kalo kelen ka sɔrɔ kɛ maa ninnu minɛna juillet kalo tile 10 o hukumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don ka kɛɲɛ ni u ka ni kɛlɛcɛ ninnu minɛli ye Mali kɔnɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw olu kɛra
ko Mali ɲɛmaaw ma sɔn k'olu ka kɛlɛcɛw bila ko olu kɔni n'o ye konasi mɔgɔ ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u bɛna waleya dɔw kɛ waleya minnu n'u bɛna tali kɛ kosɛbɛ ko kari nata k'u bɛ min ye Côte d'Ivoire kinw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ yen nɔ k'u ka dusuma kasa yira o fana kɛrɛfɛ k'u bɛna taa ka taa an ka Mali lasigiden so min ni o bɛ Côte d'Ivoire yen nɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yen nɔ ka fara o kan ko an n'o fana ma nɔbɔ k'u bɛna nisɔngoya walew yira nisɔngoya wale minnu ni u tɛ olu fɔ fɔlɔ olu bɛna tali kɛ minnu kan ayiwa jateminɛlikɛla caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛ tali kɛ kosɛbɛ nin ye babali walew ye ka ɲɛsin anw ka maliden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire ma ka sɔrɔ kɛ u ye kin minnu fɔ u ka baara ninnu na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ olu ye an ka faso Maliba o denw olu sigiyɔrɔw ye kosɛbɛ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka nin baara ninnu taabolo k'u bɛ n'u kɛ u ka kuma lasela yɛrɛ tɔgɔ ye ko Kader Fofana ale de ye kuma lase k'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔ kɔni k'olu bɛna wuli ka jɔ baw kɛ wuli ka jɔ minnu ni o bɛ tali kɛ u ka kɛlɛcɛ 49 minnu ni olu minɛlen don anw fɛ yan nɔ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la an y'a fɔ an ka baaraw daminɛ na n ko tarata don Utukalo tile 9 kabako ko kɛra Bamako yan nɔ nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati maa dɔw bɛ yen nɔ u maa 4 ɲɔgɔnna ni marifa tun bɛ u bolo u tun bɛ motow kan moto jakartaw olu de nalen filɛ nin ye ka na maa dɔ ka mobili yɛrɛ a yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ ka tila k'a ka mobili vitiri ci ka marifa jɔ a la a kɛra Amdalaye ACI o kɔnɔna la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko 1001 merveille n'o yɛrɛ ye misiri dɔ ye yen nɔ nka ka fara misiri kan alimentation belebeleba bɛ yen nɔ maa caman b'a la kodɔn Bamakɔ yan nɔ maa min b'a ka mobili kɔnɔ ka dankari la k'a babali i b'a ye k'a fɔ o jago o carton ba dɔ o tun bɛ mobili yɛrɛ kɔfɛ k'o ta ka bɔ n'a ye k'u tagama ka yɛlɛ motow kan ka taa a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye carton ba min ta ko 100 ani 20 ɲɔgɔnna o de bɛ o carton in kɔnɔ o 100 ani 20 n'i y'a ta ka jateminɛ 100 ani 20 ɲɔgɔnna n'i y'a ta ka jateminɛ ɲininkali caman bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ min k'u yɛrɛ la 100 ani 20 o b'i yɛrɛ sɔrɔ mobili kɔnɔ cogo di mɔgɔ bolo Bamakɔ yan nɔ ka yala zango jago carton kɔnɔ ani maa ninnu fana ni jɔn ye olu kunnafoni k'a fɔ ko nin bɛ nin mobili in kɔnɔ nin wagati la ninnu bɛɛ kɔni ye ɲininkaliw ye ɲininkali minnu ni halisa olu k'a ka ɲini ka dɔn nka polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli boloda k'a sɔrɔ kɛ ko in yɛrɛ a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ a jalama a bɛ bɔlɔlɔw fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ a ka se ka dɔn ko min bɛ yen kabako ko o de kɛlen filɛ nin ye Bamakɔ tantɔ a mana kɛ cogo o cogo dɔgɔkun nataw la an na kibaruya wɛrɛw sɔrɔ nin ko in kan ko min ni dabaliban ko dɔ Bamakɔ yan nɔ ka kɛɲɛ ni sɔngɔ yɛlɛ min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o sɔngɔ yɛlɛ yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ tun ye waleyaw ta waleya minnu ni o kɛra sababu ye k'a fɔ jagokɛlaw ɲɛna k'a fɔ k'u k'u hakili to jamanadenw na o hukumu kɔnɔ jagokɛla dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ tɛ ka feerefɛn dɔw olu feere bilen ka sababu kɛ u bɛ siran n'u nana ka na a sɔngɔ yɛlɛ gouvernement y'a jira k'a fɔ k'a bɛna laraweliw kɛ ka jateminɛw kɛ ayiwa nin ko kun kan walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ Bakari Sidibe ale ye munumunu kɛ a ye min sɔrɔ o filɛ nin ye jamana ɲɛmaaw kɛlen kɔfɛ ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi da la dumunifɛn dɔw la sugu kɔnɔnaw la bi tarata donya in n'a Bamakɔ a tun ka gɛlɛ i ka sukaro santa sɔrɔ butigi dɔw kɔnɔna na minnu bɛ minan caman ta ɲɔgɔn fɛ n'olu bɛ wele nansarakan na gorosisiw olu dɔw ka laseliw la olu y'a jira k'a fɔ ko minan ninnu sɔngɔ yɛlɛnin de kama k'a tɛ ka se ka sɔrɔ ko o la maa minnu b'a san ni k'a feere a ka gɛlɛn olu ma olu ka jamana ɲɛmaaw ka pirifɔlenw labato feerekɛla dɔ ka laseli la ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale kɔni na sukaro feere jɔ sabu a ko tɛ se ka taga cogo in na min ye commerçant détaillant ka ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ se fewu ka jamana ɲɛmaaw ka pirifɔlen ninnu labato u ka feerew kɔnɔna na o la walasa k'olu kisi ɲanginiw ma jamana ka lakɔlɔsilaw fɛ sugu kɔnɔnaw la se wɛrɛ tɛ olu ye ka fɛn dɔw feereli dabila ani fana u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ se ka sukaro bɔrɔ sa 7,000 la ni k'o feere jamana ka pirifɔlen na kumakuncɛ la a y'a jira k'a fɔ ko sigi ka fɔ kɔni bɛ sen na walasa ka fura sɔrɔ nin ko in na yaasa jamanaden bɛ se ka da la dumuni sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la min ye angɛrɛw olu sɔngɔ yɛlɛla ni ko ye o fana hukumu kɔnɔ o yɛrɛ kɛlen don o tɛ ka ye sugu kɔnɔ bilen o de hukumu kɔnɔ min ye ɲinan san ye jɔrɔ kɛlen don k'a fɔ k'a na janto ma kɛ ko samiya ko a bɛna don kalama la kosɛbɛ ka sababu kɛ samiya yɛrɛ o donna ka ban nka n'i y'a ta ka jateminɛ mara dɔw la i n'a fɔ Kulukoro mara ani Yoroso mara ka fara Kucala mara kan i b'a ye k'a fɔ angɛrɛ ko o kiri bɛ yen nɔ kosɛbɛ maa caman bɛ yen nɔ minnu ma se ka angɛrɛ sɔrɔ k'a k'u ka foro la hali n'o y'a sɔrɔ samiya o taranya ka ban Lolomadi Bate ale ye ɲinini k'a ko kan an ka sɛnɛ makoɲɛfɛnw i n'a fɔ angɛrɛw
a sɔrɔ cogo bɛ ka gɛlɛya an ka jamana kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ samiya b'a 12 fili la a yirala k'a fɔ ko engrais sɔrɔli Kulikoro kɔnɔna na fo ka taa se Yoroso kɔnɔna ma k'a kɛlen don gɛlɛyaba ye nin cikɛlaw ma i n'a fɔ an tɔɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw y'a fɔ cogo min na ni laɲini ye san 2000 ni san 22 fo ka taa se san 2000 ni san 23 samiya ni laɲini ye engrais ko la tonne 15,000 ye ɲinan samiya kɔnɔna na Kulikoro région kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ k'olu sera ka tonne 3,649 engrais organique de sɔrɔ fɔlɔ ni kunnafoni dira Kulikoro agriculture ɲamaba fɛ a yira k'a fɔ fɛnɛ ko engrais mun dira mɔgɔw ma k'o ye tonne 1,794 ye k'o de dira mɔgɔ 6,874 ma ni muso 101 b'a la n'i y'a ta 100 sigi la 12 de y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ san tɛmɛlen 100 sigi la 43 de y'a sɔrɔ a yira k'a fɔ ko engrais foyi tɛ yen an bɛ don min na ko bi tonne 25 Yoroso secteur agriculture olu ye o de sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ Yoroso kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ a tilali daminɛna tarata tɛmɛnen Yoroso chef d'agriculture a y'a yira k'a fɔ ko nin tonne 25 mun nana ko bɛna tila Yoroso dugu kɔnɔna na commune tɔw k'olu b'u sigi ko don n'a nataw la ni minnu nana semaine nataw kɔnɔna na ko bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin nana wagati la wagati min ni sɛnɛkɛlaw jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ engrais ko la hali n'a y'a sɔrɔ ni gɛlɛyaba bɛ olu kan ka kɛ ni engrais subventionneli ye ni engrais ko gɛlɛya in a bɛ Mali région caman kan ka fara o kan sɛnɛ fɛɛrɛfɛnw da ka gɛlɛ kosɛbɛ ɲinan ka tɛmɛ san wɛrɛw kan n'i y'a jateminɛ ɲinan ta 100 sigira 100 ɲɔgɔnna farala kan a yirala k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛɛ kunba dɔ ye Ukraine ani Russie ka kɛlɛ ye ka kɛɲɛ ni min ye CEDEAO jamana olu kun kelen don ka ɲangini bere min bi an ka jamana kan o ɲangini bere wulili ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛɲɛ ni trésor public yɛrɛ o kun ye laɲini kɛ min ye maa minnu n'olu bɛ se ka dɔnɔli kɛ an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wariko ta fan fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a ɲini k'a fɔ ko ka ni maa bɛ se ka miliyari 270 ɲɔgɔn na k'o dɔnɔ anw ma walasa an ka an yɛlɛma ni o ye dɔnɔli min n'an bɛ tila k'a juru sara o hukumu kɔnɔ ɲininkali kɛra min ye a ɲininkali jaabira ka sababu kɛ a sera ka sɔrɔ fo 2,277,000 ɲɔgɔn na an sera ka bolo da o kan ayiwa Modibo Makalu n'ale yɛrɛ ye sɔrɔ kalan dɔnnibaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin dɔnɔli min kɛra ko nin bɛ fisaya an ka jamana ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sɔrɔ bolo kan Awa Sanogo ne dɔgɔnin ale de y'a ɲininka suguba dɔ de bɛ yen wari suguba ni juru bɛ don mɔgɔw la jamanaw la n'a bɛ fɔ a ma marché financier jamanaw caman bɛ taa wari ɲini yen de juru ta yen sara walasa k'u ka musakaw sabati donc o de ye Maliyew de laɲini n'a tun bɛ miliyari 270 ɲini na bon m'o ɲini na fɛn saba de tun don san 1 kan san 3 kan ani san 5 kan bon donc minnu bɛ juru don olu dara la parce que an ka trésor public de taara wari ɲini gouvernement tɔgɔ la olu ye miliyari 277 di an ka jamana ma nin ka ɲi Mali ma barisa ɲangili min tun kɛra n'a kɛra janvier kalo tile 9 a tun ye gɛlɛyaba de lase jamana ma gɛlɛya sugu min tun don danaya gɛlɛya de tun don barisa an ka jamana u tun y'a fɔ de ɲangili sen fɛ ko jamana tɛ se ka juru minnu b'a la a tɛ se k'olu sara a tɛ se ka juru wɛrɛ sɔrɔ bon ni i bilal'o o situation wɛrɛ la mɔgɔ si tɛ se ka wari mɔgɔ danaya bɛ bɔ i kan pewu bon o danaya in de seginna sisan wa a dɔnna k'a fɔ ko Mali ma dɛsɛ ka a ka juru sara dɛ mais ko gɛlɛya in ɲangini n'o bɔra ɲangini na o de y'a to Mali ma se k'a ka juru sara donc o juru ninnu bɛɛ de bɛna sara caman sarala la kama a tɔ bɛna sara wa nin b'a to fana an bɛna an tɛgɛ di an tɔɲɔgɔnw ma an jamana kɛrɛfɛ jamana tɔw ma an n'olu ka warisobaw ni fɛnw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko b'o cogoya la tentɔ a dɔnbaw k'a ɲɛfɔ ni ɲɛfɔli min kɛra n'a fɔra k'a fɔ k'a bɛna fisaya jamana ma o b'a yira k'a fɔ hali gɛrɛndɛ jugu min bɛ yen ani sɔngɔ jugu minnu yɛlɛnnen don jamana ani jamanadenw olu kana nin bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛni bɔ an ye an bɛ foli kɛ maaw ye maa minnu n'olu ye danaya da an kan ka se ka nin nafolo kasabiba in di jamana ma f'an ta tɛmɛ o ta o kunnafoni duman an tɛ gɔma wɛrɛ fara o kan koyi an bɛ nin kunfɔlɔ in kuncɛ n'o ye kunnafoni duman ye ka sɔrɔ kɛ don dɔw la kunnafoniw caman bɛ yen minnu man di siga foyi t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya don caman nafolo ko o ye dumanba ye dɛ halisa an bɛ dugawu kɛ nafolo hɛrɛma caman ala ko o siraw dayɛlɛ Mali ye maliden kelen kelen n'a ka lafiya o bɛ o kɔnɔna la an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ